nga kun ka de la police de Kidal ka minɛ ka sɔrɔ olu yɛrɛ fɛnɛ habillelen don an ka fara cɛdenw ka bɔ cɛbɔ la n balima bɛɛ lajɛlen folen don an bɛ tasi bila kɛ ka taa an ka banbagatɔw ye minnu tora Maliko la maliyɛn cɛ n'a muso an bɛɛ lajɛlen folen don recalé 2019-2020 polisiw tɔgɔ la an jɔra yan tuguni welewelemada la hakilina fila fɔlɔ o ye jumɛn ye an b'an ka transition fo armée malienne donni na Kidal Maliko de do ni min kɛra Maliko la maliden ɲuman kan k'i jeniyɔrɔ fifa an b'u remercier k'u fo kosɛbɛ Kidal donni na nga kun ka de la polisiw de Kidal ka minɛ ka sɔrɔ olu yɛrɛ fɛnɛ habillelen don an ka fara cɛdenw ka bɔ cɛbɔ la o de kun ka di anw ye komi o ma se ka kɛ anw fɛnɛ tɛ sɛgɛn welewelemada la an tɛ ɲina an b'u hakili lajigi plus précisément son excellence premier ministre n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye e min y'a fɔ an ye ko président ye layidu d'i ma k'a bɛ an ka situation k'a b'a ɲɛnabɔ o tuma an bɛ segin k'aw hakili lajigi aw k'aw hakili to recalé de la policiw la anw pɛrɛnnen don n'an ka show ye an pɛrɛnnen don n'an ka furannaw ye anw pɛrɛnnen don ni se wɛrɛ bɛ don Mali kunbɔli la kɔni recalé de la policiw pɛrɛnnen don an bɛɛ bɛ don ɲɔgɔn fɛ se la ɲɔgɔn fɛ i m'a ye sisan son excellence Assimi Goïta e bɔra sisan transition bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka a tɔgɔ di an ka président kɔrɔ tɔgɔ da n'o ye Ala ka hinɛ Musa Tarawele la mun y'a s'a ma a ye jamana in servi ni fɛn dɔ de ye ka tɛmɛ o tɛmɛnen kɔfɛ Ala ka hinɛ Amadu Tumani Ture la a tɛmɛna bi hali sini denmisɛnninw de tun y'a teri ye a salen kɔfɛ a bɛ fɔ a ma ko l'ami des enfants e min ko Assimi Goïta ko e tɛ essuyer ka anw to yen Mali jeunesse fɛnɛ wulila e nɔfɛ k'i tɛ essuyer k'anw to yen a ka di anw ye i k'anw ɲɛji cɛ i ka recalé de la police i ka tenue dɔn anw kan na komi an ka fara jamana kumabɔbagaw kan don min na i fɛnɛ tɛ yen nɔ a ka fɔ ko ko l'ami des jeunes du Mali o ka f'i ma n'i ye min kɛ o de bɛ fɔ i kɔfɛ o tuma na fɛ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina anw t'a dabila dɛ an bɛ Maliko de la wa u k'u jija u k'u hakili to anw na n'o tɛ an n'an ka show pɛrɛnnen don dɛ an bɛ don seyi kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ seyi wɛrɛ tɛ don ka sɔrɔ recalé t'a la o de tun b'an fɛ k'a fɔ autorité ɲɛna Mali cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen an bɛ mɔgɔ kelen wele k'a bɛɛ lajɛlen jija o ye jɔn ye colonel Sadio a fɔra anw ɲɛna k'i bɛ hinɛ a fɔra an ɲɛna k'i bɛ makari les 5 colonels an jigi b'aw kan dɛ mais Sadio a fɔra anw ɲɛna k'i bɛ makari o de la anw sigilen don k'i lajɛ ne b'a dɔn aw tɛna anw to ɲɛji la o de bɛ n fɛ ka fɔ aw ɲɛna. mais maliyɛn bɛɛ fo n bɛ kuma daminɛ ni foli ye quoi ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo ka média tigilamɔgɔw k'aw fo vraiment k'aw fo an ka soutien na depuis kɛlɛ daminɛna aw bɛ k'an dɛmɛ fo ka taa se bi ma n'an y'an wele an kungo fɛn fɛn na aw bɔ aw sen bɔ kɔnɔ kɔrɔ k'an sɛgɛrɛ vraiment o ye koba de o diyara n ye o kɔfɛ n bɛ foli lase Mali armée ma plus précisément son excellence le colonel Sadio Kamara vraiment a bɛ ka mun kɛ Maliko la a ma dogo maliyɛn na an b'a fo kosɛbɛ an b'a fo en fait n bɛ don kuma kɔnɔna na parce que kuma caman tɛ n bolo quoi recalés ye kɛlɛ in daminɛ bi tɛ quoi dans quelques mois seulement an bɛ 3 ans bɔ kɛlɛ in na bon mɔgɔ tɛ jamana in kɔnɔ mɔgɔ k'a daminɛ Assimi na fo duguma mɔgɔ min tɛ recalé de la police ko kalama bɛɛ b'a kalama et puis il a été dit partout que an ka ko bɛna ɲɛnabɔ dans un bref délai o de fɔra maintenant anw cɛsirilen bɛ a ko la hali sini an bɛ makɔnɔni de la a tɛ ɲɛnabɔ c'est-à-dire a tɛ ɲɛnabɔ o tɛ se ka fɔ anw ye tuguni quoi a tɛ ɲɛnabɔ ayi anw jigi dalen b'a kan k'a bɛ kɛ de wa an b'a ɲini u fɛ fɛnɛ yanni seyi wɛrɛ ka don u k'u jija u bɛ ka kuma minnu fɔ kɛrɛfɛ a bɛɛ kana kɛ rumeur ye quoi u k'u jija a ka kɛ tiɲɛ ye ten a kumaw bɛ ka fɔ recalé ko kuma bɛ ka fɔ fan bɛɛ fɛ bon d'ici le prochain seyi ni dama don an ka kow la an mobiliselen bɛ cogoya min na anw ɲɛ b'a la show b'an bolo show bɛ dɔw bolo seyi wɛrɛ tɛ don ka to kɛnɛma dɛ hali n'u m'an wele an b'an ka show n'an ka furannaw ta ni regroupement kɛra bɛ taa fara mɔgɔw kan parce que mɔgɔ fɛn fɛn bɛna wele ka taa seyi la olu ti an ni malidenya cɛ an fɛnɛ maliyɛn dɔw de donc an b'a ɲini u fɛ vraiment yanni o don cɛ
u k'u da don dossier na sinon se wɛrɛ an tɛ to ko fɛ dɛ an bɛ taa dɛ se wɛrɛ an bɛ show ni a tɔgɔ yɛrɛ furannaw ta an bɛ taga fara tɔw kan dɛ voilà donc nin kumakan nin dakuruɲɛ fila de tun bɛ n bolo k'a lase maliyɛn bɛɛ tulo kan k'a lase autorités yɛrɛ ma vraiment denmisɛnninw sɛgɛnna il est temps a k'u ɲɛji cɛ u sɛgɛnna dɛ u y'aw soutenir u ye soutien sugu bɛɛ ta k'aw sɛgɛrɛ mais malgré la lutte de ces jeunes ne sera jamais vaine. Voilà, il faut que solution pérenne soit au plus vite que possible. Nous saluons tous les Maliens de l'intérieur comme de l'extérieur. Je me nomme Ségou Sanogo, porte-parole du collectif des recalés au concours direct d'entrée à la police du Mali de 2019-2020. Étant donné que la jeunesse est l'épine dorsale de tous les processus du développement, nous interpellons vivement, pleinement, sans relâche, les autorités de la transition, les autorités militaires, à leur tête, le colonel Assimi Goïta. Vraiment, essayez de voir le dossier des recalés de la police de 2019-2020. À titre de rappel, nous avons été parmi tous les soutiens phares de cette transition. Compte tenu de notre patriotisme, notre détermination, tout le monde est au courant. Donc, comme le stipule l'article 24 de la Constitution du Mali, la défense de la patrie est un devoir pour tout citoyen. En temps de guerre, tous les citoyens maliens âgés de 18 ans peuvent être mobilisés aux côtés des forces armées et de sécurité maliennes pour la défense de la patrie. Conformément à cet article, nous interpellons les autorités de la transition de faire preuve de clémence, essayer de voir le dossier des jeunes recalés de la police de 2019-2020. Vraiment, nous sommes fatigués. Nous sommes fatigués, surtout en cette période cruciale du pays. Les jeunes se donnent corps et âme pour la défense de la patrie. Il est temps que vous reconnaissiez vraiment l'effort des jeunes pour l'avancée du pays. Merci.